silamɛya kɔnɔ dɔnkilida tɛ fɛn ɲuman ye dɛ. silamɛya kɔnɔ dɔnkilida tɛ fɛn ɲuman ye. Alakira sallallahu alaihi wa sallam a ye hadisa min fɔ a ko maaw bɛ na minnu bɛ na ka dulɔw daga ka jɛnɛyaw daga ka harira fini n'o ye suwa ye k'o daga ka tila ka instrumentw daga. O kɔrɔ tɛ k'u t'a dɔn k'a haramuyalen don dɛ, u b'a kɛ yɛrɛ de i n'a fɔ c'est normal. O tɛ bi wa? Ne balimakɛ ni balimamuso, n'a fɔra ko fɛn haramuyalen don, jurumu don, ne m'a fɔ i k'a to yen, ne m'a fɔ i kan'a to yen. Ala de ko i k'a dabila. N'i y'a kɛ a t'i ni ne cɛ dɛ, a b'i ni Ala de cɛ. N'i ye silamɛ ye, i bɛ sigi ka taa Ala de ma. Nka lahalaya dɔw bɛ yen, an balimamuso minnu lajarabila ni fari lankolon bɔli ye wali ni dɔnkɛ ye ani cɛw ka nin fili ka taa réseaux sociaux la, ni image ninnu gardelen de don. I k'a dɔn k'a fɔ don dɔ la i bɛ se ka sa. I bɛ sa, i bɛ se ka sa yɛrɛ tɛ dɛ, i bɛ sa yɛrɛ de. E bɛ sa, ne bɛ sa. Ma si tɛ to yan. Ni image ninnu o bɛ jouer i kɔfɛ. A jouer i kɔfɛ. E bɛ yɔrɔ min na i bɛ Ala deli de i ka hinɛ sɔrɔ. Nka jɔnni ka baara don? I yɛrɛ. Nka ni maa tubira ka segin ka na Ala ma, kuma dɔw la mɔgɔ dɔw b'a fɔ ko ni ne bɔra nin na n bɛ kɛ cogo di? N bɛna kisa fila de fɔ i ɲɛna, kelen wagati man jan, kelen wagati ka jan. Muso kun ka dɔgɔ muso min cɛ ka ɲi ka tɛmɛ Rabiatul Adawiya kan. A kun bɛ dɔn kɛ, a kun kan ka di, a kun bɛ gosi dalen na cɛɲa la. N'a ye dɔnkili ni dɔn daminɛ cɛw bɛ si u ɲɛ la de k'a filɛ. A bɛ se dɔn na, a bɛ se dɔnkili la, ka fara o ka cɛɲa muso tɛ se k'i kɔgɔ da a la a ka wagati. Mun tora? Foyi. Mais jɔnmuso de kun don. Don dɔ la dɔ y'i kanto a ma, Ala jɔn dɔ y'i kanto a ma, a ko ne balimamuso, a ko e ka nin kanjiya min filɛ nin ye, n'i kun ye nin kanjiya in yɛlɛma k'a kɛ kuranɛ kalan ye, o nafa kun ka bon i ma ni nin dɔnkili ye. A ko i bɛ nin si ɲɛna min kɛ ta ka cɛw la ɲɛnajɛ nin baara ni Alakota ni dulɔmi ni fɛn ninnu kan. Yɔrɔ mɔgɔ bɛ nisɔndiya ni waritigiw ye soirée ba dɔ dilan wali u ye gala ba dɔ dilan, minnu ye milliardaires ka soirée n'u ka galaw ye, k'i invité a la k'a fɔ e de ye olu ka invité d'honneur ye, e de bɛna dɔnkili da, e de bɛna salle animer, e de bɛna show animer. A tigilamɔgɔ bolo o ye tɔgɔ kɔrɔtaba ye, mais Ala fɛ ɲuman tɛ dɛ. Diɲɛ kɔni kɔnɔ maa minnu bɛ diɲɛ fɛ i ye sangatigi ye olu fɛ yen, nka Ala fɛ i ye kojuguba kɛ. Rabiatul Adawiya, cɛ ye nin kuma fɔ Rabiatul Adawiya ye, nin kuma ninnu jiginna fa dusukun na. A tubira, a ye dɔnkilida dabila, a ye si ɲɛna dabila su fɛ, a ye jɛ ɲini a matigi fɛ n'a bɛ se k'a kan hɔrɔnya, ale tɛ kɛ maa si ka su la ɲagala ye tuguni ka dɔnkili da ka dɔn kɛ maa ye. Rabiatul Adawiya yɛlɛmana, tilegan fɛ a bɛ sun, su fɛ a bɛ seli, kana kɛ maa ye maa min y'a ba diɲɛ la, f'u b'a fɔ kisa kɔnɔ ko don dɔ la a sigilen don a ka so kɔnɔ, a selilen a tilalen, zon dɔ donna a kan. Zon in bɛ ka ɲinini kɛ sokɔnɔna fan bɛɛ la, a ma fɛn sɔrɔ k'a suɲɛ. A ko a bɛna bɔ, Rabiatul Adawiya y'a wele, a ko n balimakɛ, a ko n'i donna fɛn dɔ ɲini ka bɔ, sinon n'i bɔra ka sɔrɔ i ma fɛn sɔrɔ mɔgɔw bɛ n'i tɔgɔ tiɲɛ. A ko fɛn tɛ yan. A ko i nana ne de ka so, ne ye fantan ye, fɛn tɛ ne ka so, i t'i jɔ. Fɛn bɛɛ bɛ min bolo n k'o deli ye wa?
cɛ ko awɔ a y'a bolo kɔrɔta sanfɛ a ko n tigi Ala a ko nin nana ne ka so kɔnɔ fantan de ye ne k'a bɛ fɛn ɲini a ma fɛn sɔrɔ fɛn bɛɛ bɛ Ala ka so Ala ne b'a ɲini fɛ i ka nin dusukun kanda k'a bɔ nin baara jugu in ma i ka dusukun kɔrɔ k'a kɛ silamɛ ni maa siranna Ala ɲɛ i ka ko bɛɛ de bɛ minɛ i ka duwawu bɛ minɛ i ka seli bɛ minɛ i ka kuma bɛ minɛ i ka ko bɛɛ de bɛ minɛ Ala bɛ sɔn i ka fɛn bɛɛ de la tan ni ka segin t'a la o yɔrɔnin kelen bɛɛ Ala ye cɛ dusukun yɛlɛma cɛ ko Rabiatul Adawiya ma ko est-ce que n bɛ se ka seli i n'a fɔ i ɲɔgɔn a ko seli dugu jɛtɔla Rabia ko k'a bɛ sun a ko yali n fana bɛ se ka sun wa a ko sun cɛ sufɛlama donna zon dugu bɛ jɛ a walijurama bɔra balimaw nin kun ye dɔnkilidala de ye dɛ mais Rabia maa min don a banna diɲɛ la hali n'a y'a sɔrɔ maaw bɛ fɛn wɛrɛ fɔ nin kɛra ka tɛmɛ an yɛrɛ ka nin wagati in na Faransi an balimamuso dɔ bɛ yen ale ye rappeuse ye n'o ye rap dɔnkilidala ye n'a bɛ fɔ a ma ko James a tubira ka kɛ silamɛ ye n'a b'a lakale a ko fɛn fɛn n'o ye cadeau ye min kan ka sɔrɔ dɔnkilida la ale y'a bɛɛ sɔrɔ fɛn tɛ yen ale ma min sɔrɔ ale kan ka cadeau modèle fɛn fɛn sɔrɔ dɔnkilida la a y'a sɔrɔ a ko mais k'ale tun bɛ nin dɔnkilida in bɛɛ la ka fara nin succès ni nin tɔgɔ in bɛɛ kan sufɛ a tɛ se ka sunɔgɔ hami ni gɛlɛya bolo a ko kuma dɔ la ale bɛ kule dɔnkilida yɛrɛ la pour que dusukasi min b'a kan o de ka se ka bɔ kule nɔfɛ mɔgɔw hakili la ko dɔnkili ja don k'a sɔrɔ a ni bɛna tigɛ maa fɛn fɛn bɛ dɔnkili da a si lafiyalen tɛ balimaw fili tɛ kojugu ye n tɛ segin kɔ de man ɲi jɔn si man bon fili ma n y'a dɔn fili la n seginna ka na Ala ma balimaw ka di Ala ye James a tubira k'a ka hijabu don a sababu kɛra a terimuso dɔ de ye o de kɛra sababu ye a ko kabini ale donna silamɛya la kabini ale ye seli daminɛ gɛlɛya fɛn fɛn tun b'ale kan ale dusukun lafiyara est-ce que a sɔnna ka na dɔnkilida ma wa u ye ko bɛɛ k'a nɔfɛ nka a y'a to succès 12 la n'o ye tɔgɔ 12 de ye ka segin ka na Ala ma ni maa min ye ko to ye Ala ye Ala bɛ fɛn bila place la min ka fisa n'a ye an b'o kuncɛ ni kisa min ye an bɛ walanda bila yan bi n'Ala sɔnna ma o kisa o ye mun ye kalanden dɔ don kɔngɔ digira a la kɔngɔ digi kojugu a la a wulila a bɛ dumuni ɲini na a ye kogo ta ka don waliso kɔnɔ a donnen waliso kɔnɔ a nana sɔrɔ daga dɔ datugulen don a ye daga in dayɛlɛ a ye sɛ o tobilen ɲuman sɔrɔ daga kɔnɔ a y'i bolo don k'a bɛ sogo ta k'a dun a ko mɔgɔ ɲɛ tɛ ne la nka Ala ɲɛ bɛ n na nin ye walidaga de ye ni ne ye nin dun Ala bɛna min kɛ n na o man ɲi dɛ a ye daga datugu a da la a seginna a taara kalanyɔrɔ la a y'i sigi a ko n bɛ Ala minɛ ni n bɛ sa nin kɔngɔ in na n bɛ sa ni n bɛ fɛn sɔrɔ n bɛ fɛn sɔrɔ wagati dɔ tɛmɛna kalandenw bɛɛ taara k'ale sigilen to ani karamɔgɔ muso dɔ nana a ko karamɔgɔ a ko ne cɛ sara kan to so bɛ n bolo nafolo bɛ n bolo mais n bɛ cɛ ɲini ka furu n nana i ka cɛ di yan karamɔgɔ ko a ma ko ne yɛrɛ kɔni mago tɛ muso la a ko n ka kalanden dɔ bɛ yan i jɔ n bɛna f'o ye a ko kalanden ma ko muso dɔ filɛ nin ye de ko n'a y'a sɔrɔ a bɛ furu de ɲini muso t'i bolo n'i bɛ se k'a furu kalanden ko ne yɛrɛ jɔrɔ ne ka dumuni ko jɔrɔ bɛ n na n bɛ muso furu n b'a siri bin na wa n b'a kɛ cogo di
muso ko ama ko ne ma ɲini fɛ k'i ka ne balo koyi so bɛ ne fɛ nafolo bɛ ne fɛ ne ma foyi ɲini fɛ dɔrɔn ka furu i ma kalanden ko a ko n sɔnna o ye furu siri a bɔra a taara so kɔnɔ a ye daga min datugu muso taara daga in ni sɛ ta kana sigi a kɔrɔ a ye daga dayɛlɛ cɛ y'i sigi a ɲɛji bɔra muso ko i bɛ kasi mun na a ko kasi kun de bɛ na a ko kɔngɔ gana ne la ne ye kogo de ta ka don nin so in kɔnɔ ka na nin daga in dayɛlɛ ko n b'a dun kɔngɔba de tun bɛ na nka n ye sɛ in to yen ala ɲɛsiranya kama muso ko i y'a to yen ala kama ala ye sɛ ni sɛtigi bɛɛ d'i ma ni mɔgɔ min ye fɛn to yen ala kosɔn wallahi ala ye masa min ye i tɛ juru ɲuman don ala k'a ta sara e tɛ fɛn kɛ ala ye ko ala ka banga fɛn k'i ye ni jɔn siranna ala ɲɛ ala bɛ fɛn bonyalenba de ta k'a si ma ne balimaw minnu bɛ komedi la minnu bɛ dɔnkilida la an ka sigi an ka miiri an ka laharako la an ka jɔrɔ ni succès ninnu laban n'an ni dɔnkilida ko ninnu ni diinɛ tulonkɛ ko ninnu sera ala ma ɲumanw tɛ dɛ ala ka faamuya d'an bɛɛ ma subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin